di ne bɛ nin kɛ de, bana ne bɛ nin kɛ de, majɛ Bamako balani a barika na baro la, Segukaw ko balani a barika na sɔgɔma, Kucalakaw ko balani a barika na baro la. Foli ani tanuli, an bɛ o kɛ ka ɲɛsin an filɛbaaw ma ni waati in na. Aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'a fɔ aw dase. Musow tɔgɔla télévision soba min bɛ an ka jamana kɔnɔ, n'an ko a ma ko Muso TV, k'aw fo k'aw koɲuman dɔn dantɛ foli min na aw ka sugandiliko ɲuman na. O min ye télévision kura ye min bɛ kumada di musow ma, ka musow jɔyɔrɔ d'u ma an ka kabilaw kɔnɔ, ka tila ka musow jɔyɔrɔ d'u ma an ka foroba cakɛyɔrɔ la. Aw bisimila an ka bi jɛmu o kɛnɛ kan, o min ye seko ani dɔnko kɛnɛ ye. An b'aw fo aw ka sugandili la. Bi, an y'o fɔ aw ɲɛna tuma ani tuma, an bɛ wele bila an ka seko ani an ka dɔnko tigilamɔgɔw ma, olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye fɔlikɛminɛnw kan ani u yɛrɛ ka fɔli taabolo kan, ka se k'u yɛrɛ ɲɛfɔ an ye, an ka faamuyali caman sɔrɔ a la. An bɛ o kɛnɛw kan, o nɔgɔni kan bi, k'a yira aw la k'a fɔ an bɛ Mali yɔrɔ min bi, o ye Sikaso marabolo ye, kɛrɛnkɛrɛn na Ganadugu. An bɛna gana fɔli duman ani a dɔnba ŋana, an ale bɛna kari ɲɔgɔn na, n'o ye Sali ye. Sali, ni ɲantuma. Nse, ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ, alhamdulilayi. Folikan jumɛn b'i bolo nin waati in na ka ɲɛsin an ka lajɛbaw ma? Aa, folikan min bɛ ne bolo, ne nisɔndiyalen don. N'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ, n'a nunji ma faga dɔrɔn, a daji b'a faga. Donc ne bɛ ka taa Mali kɔnɔ yan ka se Mali kɔkanna ma, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo, ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, u ka barika bamanan artiste kanu na quoi. An b'aw yɛrɛ fo k'aw ko ɲuman dɔn. O diyara an ye, o diyara an ye kosɛbɛ. Kuma ma nɔgɔ. A bɛ da kuma daminɛ na, a ma nɔgɔ, nka n'an bɛ taga ɲɛfɛ, a bɛ bɛn, siga t'o la. An b'i yɛrɛ fo i kɛlen ka n'an ka wele jaabi. An bɛ foli k'o lasigi i ma. Bi, an ye wele bila i ma yaasa an ka se ka na masala kɛ an ka jamana seko ni dɔnko fɔlifɛn kɔrɔ min kan, o ye Ganadugu marabolo ye. Nka an b'a fɛ k'a dɔn, Sali yɛrɛ ye jɔn ye? Sali bɔra min ka se Bamakɔ yan? N'i ye ɲininka o la, o diyara n ye. Kosɛbɛ. Ne ye Sali ye ka bɔ Gɔsa. Gɔsa. Awɔ, Sikaso mara mɔgɔw don. Donc ne yɛrɛ wolola Sabalibugu, mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na, n fa ye Seru Togola ye, n ba ye Kiyatu Mariku ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sabalibugu Fulakare ma. Mais n bɛ yɔrɔ min na sisan, n furula, n taara Gana. Donc n'i ye n ɲininka o la, o y'o jaabi ye. Tabarikala, o diyara n ye. Ka bɔ Gana ka na yan, Mandaro foyi m'i sɔrɔ. Nka Sali ye bɛ dɔnkilida la, an bɛ se k'a fɔ e ka fɔli ninnu, fɔli sugu jumɛn de don? E bɛ dɔnkili da fɔlifɛn sugu minnu kan? Ne bɛ dɔnkili da fɔli min kan, o y'anw yɛrɛ faso fɔli ye, n'u b'a fɔ a ma ko yabara, dɔw b'a fɔ a ma ko gusunbara, anw yɛrɛ b'a fɔ a ma yabara ani boli. Boli, an b'a fɔ min ma ko boli. I y'a ye, donc ne ka baara bɔlen b'o de kan. Ayiwa, o diyara n ye, o bonyana an ma. I ye ɲɛfɔli kɛ an ye, o diyara an ye. Nka yanni kuma ka caya, kisɛ ka yala, an bɛ kɛnɛ d'i ma. Su tɛ ko maa ni dɔnko cɛ, i bɛ se min na, i b'o bila lamɛnbaaw k'o lamɛn, yaasa an ka segin ka na an ka ɲininkaliw kɔnɔna la. Ko sanfɛn den tɛ san wari la, sanfɛn woloden tɛ san wari la ye, sanfɛn den tɛ san wari la san. Ko n'i ye sugu jɔ, den tɛ san wari la, Bamakɔ sugu jɔ. Ko n'i ye sugu jɔ, den tɛ san wari la, Abijan sugu jɔ. Ko n'i ye sugu jɔ, den tɛ san wari la, Sikaso sugu jɔ. Maliba sugu jɔ, woloden tɛ san wari la san. San fɛn woloden tɛ san fɛn na. San fɛn woloden tɛ san wari la dɛ. Sali ye sugu jɔ, den tɛ san wari la, Bamakɔ sugu jɔ. Ko n'i ye sugu jɔ, den tɛ san wari la, Sikaso sugu jɔ. Ko n'i ye sugu jɔ, den tɛ san wari la, Bamakɔ sugu wo, den tɛ san wari la san. San fɛn woloden tɛ san fɛn ɲini na. Ko dɔnkili man di, a kɔrɔ de ka di. Nin ye dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ wolomusow yɛrɛ taasi kosɛbɛ, ka miiriya d'u ma ani k'u hakili sigi kosɛbɛ. An b'i fo i ka o nɔbila la, o diyara an ye. Sali yela an ka kɛnɛ kɔnɔ bi, ɲininkali foyi tɛna to n'an tɛna min k'i la. An segila ka na, munna Sali ye dɔnkili wɛrɛw, fɔlikɛn wɛrɛw to yen, i n'a fɔ minnu bɛ sanga la nin waati na, k'a to an danbe ta kan? Bon, i ɲininka o la, o diyara n ye. Ne yɛrɛ wolola ka nin fɔlisen ne sɔrɔ n faso bulonda la. Bon, ne yɛrɛ n ye ɲamakala, n ye jɔn ye, n fa ye jɔn ye, n ba ye jɔn ye. Bon, ne filɛ dɔnkilida min na nin, n tɛnɛmuso tun b'a da, n mɔmuso tun b'a da. Donc ne y'a ta o bonda la. Olu tun bɛ baara kɛ ne nin fɔliminɛnw de ye. N'an bɛ so, u b'a kɛ ni ani jiduni de la. Donc u bɛ bari don a senkɔrɔ. Mais yan, i komi an bɛ Bamakɔ. Siga t'a la. Ah, donc jatigiw minnu ka di jatigiw ye, an b'olu de kɛ yan. Ah, n'u ko ko ka a modi a yɛlɛma ka kɛ min ye, jatigiw bɛ min fɛ, an bɛ baara kɛ n'o ye. Donc ne y'a ɲini ka fɔli kɛ ni nin ni n ka musokɔrɔba, pour que ani n kɔjama min bɛ se k'an faso kanu don fasodenw na hali bi. I fasiya fɔli, bɛɛ fasiya fɔli yeli ka di i ye, k'a mɛnli ka di i ye quoi. Donc ne y'a dabɔ de kama. N'o tɛ, fɔlifɛn wɛrɛw bɛ yen n bɛ se ka min kɛ, mais n ye nin de kanu k'a kɛ nin ye. O ka ɲi kosɛbɛ. Ɔ, mais min ye nin fɔlisen ninnu ye, gɛlɛya b'a fɔli la wa? Gɛlɛya b'a la. N'a fɔ jumɛn? Gɛlɛya b'a la parce que gɛlɛya modèle ka ca. N'o ye kulonkɛ kɔnɔna ye ani baarakɛ ɲɔgɔn ɲɔgɔn fɛ kɔnɔnaw ye quoi, fɔli la. Donc ani taamasira kɔnɔnaw. Ɔ, kuma ma nɔgɔ ne ma quoi. A bɛ faamu, o tɛ baasi ye. Bɛɛ n'i ka dɔnkilidala caman bɛ yen, kuma ma nɔgɔ u ma. Nka an bɛ an b'an dɛmɛ dɛmɛ n'e ta in ye bi kosɛbɛ. I na caman fɔ an ye. Nin fɔli kɛminɛ ninnu bɛ sɔrɔ Ganadugu dɔrɔn de wa, walima u bɛ sɔrɔ Bamakɔ yan fɛnɛ? Marabolo wɛrɛ b'a fɔli kɛ wa? Aa, marabolo caman b'a kɛ, n'o y'an ka bamanan bolo mɔgɔ camanw ye. Farafinna yɛrɛ y'a kɔni caman ye fɔlifɛn kanu yɛrɛ. Bon, a fɔbaga ka ca quoi, mais anw yɛrɛ faso fana fɔli de ye. Voilà, an kun bɛ babu kɔnɔna la ka yira aw la ko aw sɔgɔmɛ muso tɔgɔla télévision soba la Mali kɔnɔ, n'o ye Muso TV ye. An ni Sali bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sali, an b'a fɛ k'a dɔn nin waati in na, munna Sali ye fɔlikɛminɛ caman to yen ka dɔnkili da a ka marabolo fɔlikɛminɛw kan? A ye ɲininka o la, o diyara n ye. Nin fɔlikɛminɛ nin yɛrɛ de diyara ne ye, parce que ka d'a kan min kan, n faso bulonda fɔliminɛ de don. N faso bulonda fɔliminɛ don. Donc n wolola k'a sɔrɔ olu bɛ baara kɛ ni nin, n'o ye gusunbara ye. Donc n ye dɔnkili sɔrɔ cogo min na, n y'a sɔrɔ n faso bulonda da la. N fana y'a sɔrɔ o bɛ nin de kɛ. N fana ye nin de ta, n b'a kɛ. Fɔlifɛnminɛnw kɔni ka ca, mais nin yɛrɛ de kanu donna ne la. Siga t'a la. Donc o sabu de y'a to n ye n ta, n bɛ fɔli kɛ n'o ye n faso fɔli la quoi. Fɔli fɛn fɛn bɛ bɔ, a ka di bɛɛ lajɛlen i faso fɔli ka i k'a ye télé la, i k'a mɛn arajo la. Donc n ye nin kanu n'o de ye, n yɛrɛ fasoden ɲumanya kama, ani n yɛrɛ ye fasoden hɔrɔn ye. Donc n bɛ fɛ ka nin de fɔ fana k'a yira n kɔmɔgɔw la sini ma sini ma ani bi tile in na. O de y'a diya n ye. N'o tɛ, n bɛ se ka fɔli fɛn, n bɛ se ka dɔ wɛrɛ don a kɔnɔ min bɛ se k'a a yɛlɛma. Ayiwa, o n'o kɔni kan, i da sera k'a fɔ ko nin ye fɔlikɛfinɛ ye min bɛ kɛ fɔ cikɛlaw kɔ. O fɔkun ye jumɛn ye cikɛlaw kɔ? Kun b'o la wa? Kun b'o la. Ni mɔgɔw nisɔndiyara, u y'a fɔ ɲɛna cogo min na, ne yɛrɛ ti bɛrɛ dɔn a la. I bɛ caman dɔn. Ni mɔgɔw nisɔndiyara, samiya mana kɛ, ni samiya diyara, donc u bɛ nin fana ta, u bɛ don dɔ lajɛ san kɔnɔ, u bɛ taa nin kulonkɛ kɛ ci fɔlikɛlaw kan. Donc n'o ma kɛ, samiya daminɛ kuma ka taa camancɛ la, pour que cɛden walawalanen ni cɛden dɔkɛlaw ka dɔn. Donc u bɛ anw ka bolo mɔgɔ wele, n'o ye jɔnw ye, dɔnkilidalaw wele, an ka taa u dɛmɛ cikungo la. Donc an bɛ nin de fɔ olu kun sisan ka taa sɛnɛkɛda la. U bɛ yogori, u bɛ courage sɔrɔ. Donc n y'a dɔw fana la. O dɔnkili dɔw b'i kɔnɔ wa, minnu bɛ fɔ cikɛlaw nɔfɛ? O dɔnkili dɔw b'i kɔnɔ? Dɔnkili dɔw bɛ yen. Dɔnkili dɔw bɛ yen, parce que sisan dɔnkili bɛɛ, an bɛɛ b'a, surtout bamanan dɔnkili, a bɛɛ bɛ taa ju kelen de la sisan caman na, i y'a ye. Ayiwa, o tɛ baasi ye. An bɛ kɛnɛ d'i ma, i ka nɔbila filanan di an lajɛbaaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, yaasa u fana ka se ka nimisi wasa sɔrɔ a la. Dɔw bɛ yen, kuma ka di olu ye, dɔw yɛrɛ bɛ yen, dɔnkili de ka di olu ye. Kɛnɛ b'i bolo. Ko kurun tɛ ne b'an dannadaba sɔrɔ. Ko kurun tɛ ne b'an dannada de wolo. Fɔlɔ ni ye denkɛ muso sɔrɔ, e kun y'i baro kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, e kun y'i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn sɔrɔ, e kun y'i filani teri sɔrɔ. Bi n'i ye denkɛ muso sɔrɔ, e dun y'i kɔrɔfɔbaga sɔrɔ, e y'i yaalabaga sɔrɔ, e y'i dannadabaga sɔrɔ. Kurun tɛ den ne b'an dannada den wolo. Ne dun ye dannada den wolo dɛ la. Fɔlɔ ni ye denkɛ muso sɔrɔ, e kun y'i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn sɔrɔ, e kun y'i filani teri sɔrɔ, e kun y'i yaala ɲɔgɔn sɔrɔ. Bi n'i ye denkɛ muso sɔrɔ, e y'i kɔrɔfɔbaga sɔrɔ, e y'i kɛlɛkɛbaga sɔrɔ, e y'i koribaga sɔrɔ. E ni minnu tɛ mɔgɔninfinya la, o y'a yaala yɔrɔlu ye o. Kurun tɛ den ne dun ye dannada den wolo. Den ne b'an dannada den wolo. Nin fana diyara an ye kosɛbɛ, nin diyara an ye fo ka a to ten. Dɔnkili ni fɔliw bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye, o diyara an ye. Nka sali bɛ dɔnkilida in yɛrɛ la, gɛlɛya jumɛn jumɛn de bɛ kan nin waati in na? Gɛlɛya jumɛn cɔyi dɔnkilida kɔnɔ? Gɛlɛya min bɛ ne kan sisan, ne ko gɛlɛya ka ca dɛ. Ayiwa, i da se dɔw ma, i da se dɔw ma. O ye baara n'a taabolo ye. Ka d'a kan, an minnu ye artiste denmisɛnninw ye, n'an bɛ baara la duguma, anw ma ko ladɔn. Donc ni n'a ɲɔgɔnnaw tɛ k'anw dɛmɛ, baara ka d'an ye, mais an ɲɛ tɛ ɲɛtaga la bolo la. Donc bi dun ma ne yɛrɛ fana bila n ta la, ne ni ɲɔgɔnna caman kamin san 13 ne bɛ baara in na, fo ka na se n bɛ niveau min na nin sisan. Donc ne bɛ Ala fo k'a koɲuman dɔn. An mago bɛ dɛmɛ camanba de la, min ye anw artiste denmisɛnninw bɛ dugu ma, jɔda ka bila an ye, parce que siniɲɛsigi t'anw ka baara la. N'i kɔrɔla yɔrɔ min na, i b'a bila yen de. O kɔni de don. Bon, mɔcɛ wɛrɛ tɛ mɔgɔ min bolo, ne ka baara de ye nin ye. Don min na n'i dɛsɛra, donc i b'a ta à zéro. Donc ne tɛ ala de la, an bɛ faamaw ni mɔgɔ ɲumanw ni dɛmɛbagaw de ɲini, ani baarakɛminɛn ko ani ɲɛtaga ka d'an ye. N'an ye mɔgɔ min sɔrɔ, minnu b'an dɛmɛ hali bi, an bɛ baara de ka d'an ye, o de bɛ ka na ne nin ye. Donc baara de ka di n ye, o de ye n bila nin bɛɛ la. Donc o sababu de ye ne yɛrɛ ka gɛrɛntɛ, u k'an dɛmɛ quoi, u k'an dɛmɛ yɛrɛ de. O bɛ courage don mɔgɔ la. I m'a mɛn, i bɛ mɔgɔ ɲu, mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka ɲu fɛn na, a tigi k'i bolo don a kɔrɔ. Donc an ka dɛmɛ, o de ka d'an ye. U ka u kɔfilɛ anw yɛrɛ artiste denmisɛnninw na, an min ma kɔn ka baara ɲɛdɔn, parce que ne ka baara fɔlɔ la, ne ni n bamuso musokɔrɔba ninnu de kɔnna ka baara kɛ. Donc ne taar'o fɛ, n'o ye fasiya fɔli ye, n bɛ to o de kan ka taa. Mais sisan Bamakɔ, an bɛ min na nin, mɔgɔw bɛ fɔli ɲagaminenw de fɛ. Ni min bɛ min fɛ don min na, an b'o fɔlifɛn k'a la, o don an bɛ taa. Mais n'u y'an dɛmɛ kɔni, o ka d'an ye, Mali kɔ kan, Mali ɲɛ kan. Télévision so b'a la, radio so b'a la. Ayiwa, o fana ye hakilila ɲuman ye. Nka an bɛ yɔrɔ min na i ko bi, an ka jamana ɲɛmaayasow, n'o ye gouvernement ni a baarakɛɲɔgɔnw ye, e bɛ welekan jumɛn lase u ma yaasa u ka se an ka fa fasiya danbe fɔlifɛn kɔrɔ ninnu k'u ta ba la? E b'o kɛ welekan jumɛn lase u ma? O kuma tɛ tɛmɛ ni ka diri. Hali ni kɔni mɔgɔ min tɛ sɛw min yɔrɔ la, bɛɛ b'a dɔn ko jifilen tɛ sɛw ka ji kan. Abada. Ni anw selen yan, Ala ni ɲɛmɔgɔw, an bɛ dɛmɛ ɲini na, an bɛ jigin ɲini na, an bɛ ɲɛtaga ɲini na. Donc a ka di ne ye hali bi, an ɲɛmɔgɔw ka se télévision soba la, ka se arajo so ma, ani privéw bɛɛ lajɛlen. An mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na. Faso kanu de b'an na, fasiya fɔli de nege b'an na. Donc nin mana kɛ ka bila sini ɲɛsigi, denmisɛnnin minnu fana bɛ na, olu fana bɛ se ka dusukolo ta, u b'a kɛ. Donc ne kɔni bilara, an bɛ o weleli da de kɛ. Ayiwa. Bɛɛ lajɛlen, o k'an dɛmɛ quoi. Basi t'a la, basi foyi t'a la. N'Ala sɔnna a ma, u tulo b'i la. Awɔ. U bɛɛ lajɛlen tulo b'i la, faamaw tulo b'i la. Baara kɔnɔ halisa, an bɛ to o hukumu n'a kadira kɔnɔna la, ka yira aw la k'a fɔ an ni Sali de bɛ ɲɔgɔn bolo bi, ni o ye ganafɔli ye. Ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye ganafɔli yɛrɛ taabolo kan. Nka Sali, ganafɔli taabolo kɔnɔna la, yali ani fɔlikɛminɛn wɛrɛw bɛ se ka sogi ɲɔgɔn na wa? I n'a fɔ walima u tɛ sɔn o ma, u bɛ fɔ u danna wa, walima u ni dɔ wɛrɛw bɛ se ka sogi ɲɔgɔn na? I ye ɲininka o la, o diyara n ye. Ani fɔlikɛminɛnw bɛ sogi, parce que fɔli in yɛrɛ tɛ kɛ abada ni bala fana t'a la. Bɛɛ n'i ka race fɔli de don quoi. A bɛ mɔgɔ caman bolo, a ka di bɛɛ ye. Anw fɛ yen, a bɛ se bala la, a bɛ se ba, a bɛ se bari la, gusun fana, n'o y'an ka fɔli ye ta, ne ka fɔli minɛ, a bɛ ze nin fana na. I y'a ye. Bon, ni mɔgɔ min ko fana ko an ka ninnu bɔ a la yɛrɛ, an bɛ se ka ninnu bɔ a la, mais nin kɔni, ne bɛ taa baara kɛ ni nin ye, parce que nin ka an faso bulondala ta ye, an ka dɔnkili yɛrɛ degera min kama, o ye nin. Ne bɛ taa ni nin bolo, ni n ka musokɔrɔbaw ni n ka fɔlikɛla, an bɛ taa ni nin bolo. Donc an bɛ se ka guitare don a la, an bɛ se ka kɔrɛ fɔlifɛn ninnu bɛɛ lajɛlen wa, ne ye nansara fɔlikɛla ninnu. Donc n'i ko ko k'a kɛ cogo min na, an b'a da ten tɔ, an b'o mɔgɔw ɲini, an b'olu fana fara ɲɔgɔn kan. Mais ni ne ka groupe forme ɲinini de ye, donc ne bɛ baara kɛ ni nin de ye. Mais ni mɔgɔ min ko ko yɛlɛma ka don i ta la, an bɛ se k'o minɛn wɛrɛw ɲini, olu bɛ fara a kan, i y'a ye. I ye ɲɛsin nin ma kosɛbɛ, n'o ye gusun ye. O jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye wa? O yɛrɛ ye fɛn sugu jumɛn ye? Gusun, a jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnama, parce que bamananfɛn de don, an ka laadala fɔlifɛn kɔrɔba de don. Ne ma fili, ne ma ɲina, k'a ta farafinna yan ka se tubabula, n'i ye fɔlifɛn caman ye, a ka ca filɛli la, télé la, a ka ca musique yɛrɛ lamɛnni na. N'i ye fɔlifɛn mɛn togo o togo, i bɛ nin y'a la, ou bien nin bɛ nin mankan mɛn a la, i y'a ye. Donc o de y'a diya n ye. An faso, n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ, n k'an faso bulondala fɔlifɛn de don. N bɛ se, n tɛ se ka fɛn bɛɛ ta ka yɛlɛma, mais n bɛ se ka yala ni nin bolo. Donc o de kama ale, n y'a kanu kosɛbɛ. Ayiwa. N ka fɛn bɛɛ de b'a la, ale de ye ne se nin fɛn bɛɛ ma. Awɔ. Ayiwa, o hukumu n'a kadara kɔnɔ, maa bɛ se k'a fɔ hali ni nin tiɲɛna sisan, ale bɛ se ka nin ɲɔgɔn dɔ dilan a yɛrɛ ye wa? I yɛrɛ bɛ se k'a tu i yɛrɛ ye wa? N bɛ se k'a tu n yɛrɛ ye. Ayiwa. I ye n ɲininka o la, o diyara n yɛrɛ de. Anw filɛ nin fɛn min yɛrɛ kunna, ne yɛrɛ ka don fɔli kɔnɔ, n ka musokɔrɔba, n fa bannen, donc ale de tun bɛ nin tu. A yɛrɛ sigilen filɛ, ale de tun bɛ nin tu. Donc a b'a to sigida la, mɔgɔw bɛ to ka taa, dɔnkilidala dɔ bɛ yen, o fana bɛ to k'a fɔ, o bɛ to ka n'a ta d'a ma, a b'a to sigida la. Ni kungo bɛ yen nɔ, o bɛ n'a nɔfɛ. Donc ale bɛ t'u fɛ, u bɛ taa jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. O y'a sɔrɔ fɔlɔ wariko o tɛ ko fɔ sisan ta. I tun bɛ taa tile kɛ ka kɔɲɔ fɔli yɛrɛ sigi, kɔɲɔtigi yɛrɛ bɛ se ka na 100 ta k'a d'i ma, ou bien dɔw bɛ se ka na 70 ta k'a d'i ma. Dɔw yɛrɛ t'i labila yɛrɛ. Fasada wagati koba tun t'o wagati la, ne bɛ ka wagati min fɔ. Donc an musokɔrɔba tun bɛ taa fɔli la, a bɛ taa ni nin, anw yɛrɛ tun bɛ taa senkɔrɔ de. Ale de bɛ nin tu, an y'a dɔn ale de bolo ta, ale de tun b'a tu fana. Nka jidunu in dun, o fana jɔyɔrɔ ka bon a la wa? Awɔ, jidunu jɔjɔ, o jɔdaba de b'a la, parce que n'i ye nin yɔrɔ yɔrɔ la dɔrɔn, i bɛ jidunu in fana ye de. Nin bɛɛ y'an ka laadala fɔlifɛnw de ye, an ka laadala minɛnw. Donc n'i ye nin gusun yɔrɔ yɔrɔ la, i bɛ jidunu de ye. Awɔ, ale n'o fana de bɛ taa. O diyara n ye, an tɛ kuma caman kɛ a la, o diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ kɛnɛ d'i ma, i ka lamɛnbaaw nisɔndiya halisa, k'a f'u ɲɛna ko sɔgɔmɛ Muso TV la, an bɛ jɛmu min kɛnɛ kan, o ye an ka seko ani an ka dɔnko kɛnɛ ye. Ayiwa, kɛnɛ b'i bolo, Sali. Kɔnɔ bi siran na kalanden ncinin kɔnɔ. Kɔnɔ. bi siranna kalanden kɔnɔ kɔnɔ siranna. Mun ye ne siran sisan mɔgɔya ɲɛ mun ye ne siranna ye balimaw la ɲɔgɔn nabila o ye ne siran. Mun ye ne siran sisan mɔgɔya dun ɲɛ mun ye ne siranna ye sinimaw la ɲɔgɔn nabila o ye ne siran. Ni ne miiri kɔrɔnfɛ kɛlɛ la ɲɛji bɛ sumalen o ɲɛji bɛ sumalen kɔrɔnfɛ kɛlɛ ɲɛji bɛ sumalen mɔ. Ni ne miiri dɔgɔnɔ kɛlɛ ɲɛji bɛ sumalen bɔ ɲɛji bɛ sumalen dɔgɔnɔ kɛlɛ ɲɛji bɛ sumalen bɔ. Saya juguma wolofa saya saya man ɲi saya man ɲi woloba saya saya man ɲi saya man ɲi furucɛ saya saya siranna de kɔnɔ bi siranna furucɛ saya ko ne bɛ siranna. Saya man ɲi woloden saya saya man ɲi saya man ɲi jila saya saya ye siranna kɔnɔ bi siranna kalanden sini kɔnɔ ye siranna sa. Kɔnɔ sira kunbɛn an ka jamana bɛ gɛlɛya belebele la bi ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama a bɛ waati jan bɔ gɛrɛntɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ Ala deli a ka nɔgɔya la na. Yarabi a ma. O b'a to ni n bɛ ɲininkali min k'i la yali an ka faso danbe fɔlifɛnw olu jɔyɔrɔ bɛ bɛn ɲinili la wa? Olu jɔdaba de b'o la. I n'a fɔ jumɛn? I m'a mɛn fɔlikɛla i m'a mɛn ɲamakala o bɛ sɔrɔ dugu bɛnnen yɛrɛ fɛ fɔlɔ. Ni dugu ma bɛn donc fɔlikɛla tɛ se ka nisɔndiya an tɛ se ka walan an ka sɔrɔ de bɛ dugu bɛnnen kɔnɔ an ka hɛrɛ de bɛ dugu bɛnnen kɔnɔ an ka nisɔndiya bɛ dugu bɛnnen kɔnɔ. Siga t'a la. Ni dugu bɛnna dun ni dugu kɛrɛfɛ mɔgɔw ma bɛn dun an ka sɔrɔ t'o la. Foyi tɛ yen. Parce que anw bɛ wuli fana an bɛ bɔ faso Mali la an bɛ taa kɔkannaw la an bɛ taa kɛrɛfɛ duguw la ni bɛn tɛ yen nɔ dun Gɛlɛya bɛ yen. donc gɛlɛya bɛ yen nɔ. Siga t'a la. Donc hali bi ne bɛ Ala deli la gɛrɛntɛ min bɛ Mali kɔnɔ nin Ala ka a nɔgɔya Yarabi. Ala ka fiɲɛ bɔda di Amin. an bɛɛ lajɛlen kamana gannen don parce que ni faso Mali ma lafiya dɔrɔn anw tɛ lafiya Walayi. ni kɔkannaw ma lafiya dɔrɔn an tɛ se ka lafiya donc an ka hɛrɛ olu ka hɛrɛ an ka hɛrɛ anw yɛrɛ ka hɛrɛ u ka hɛrɛ ye an bɛɛ taala ye ɲɔgɔn ye quoi. Ayiwa o ɲɛna o diyara n ye nka seko ni dɔnko kɔnɔna la a kɛra sababu ye k'i lase yɔrɔ janw na wa Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan? Alihamudulila n ma se yɔrɔ janbaw la mais n y'an dafɛ dugumisɛnnin caman kɛ. Sikaso b'o la Kucala b'o la Buguni b'o la a tɔgɔ di Segu b'o la sigida misɛnninw caman wa n ye caman k'a la. Nka i ma bɔ Mali kɔ kan fɔlɔ? N ma bɔ Mali kɔ kan bon n bɔra Mali kɔ kan o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ n'o ye n bɛ se k'a fɔ o ye Korowari de ye. O kɛra sɔrɔ n ma fɛngɛ kosɛbɛ. O bɛɛ ye dɔ O ye. kɛra sɔrɔ dakan bɛ sen na dɔɔni dɔɔni nka alhamdulilayi bi an bɛ Ala fo. Tabarikala. An ma se ka kɔkanna jan kɔni sɔrɔ nka dafɛ dugumisɛnnin caman bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ Ala fo n ye Ala la yɛrɛ de. Ayiwa. Ɔ o kɔnɔna la e bɛna taa dafɛ dugu ninnu na e ka fɔli bɛ kɛ cogo di u bolo a ka d'u ye wa walima u yɛrɛ u b'a ye cogo di i bolo? A ka d'u ye n'i y'a ye an wulila ka se yen fɔli in ka d'u ye de o sababu n'o kanu de y'an se yen. Dɔw ta ye fɔli yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na dɔw ta ye kumakan ye ɔ fɔli fana masirilen a bɛ bɔ fɔli caman kan parce que ni jeme ni bala ni dunu bɛ ko o ko la dɔnsen caman bɛ sɔrɔ a la dɔnsen caman bɛ sɔrɔ a la. Ayiwa. O de kanu kɔni bɛ n se yɔrɔ caman na. Tabarikala. Awɔ. O siratigɛ la maa bɛ se k'a fɔ ko kalandenw bɛ Sali bolo wa ka i n'a fɔ hali ni Sali ko ko a y'a sen bɔ an ka laadala fɔli la maa b'i bolo i ye minnu bolo don wa? Mɔgɔ bɛ n bolo parce que bi adamadenya dɔn mɔgɔ bɛ n bolo mɔgɔ tɛ n bolo. O ye kuma fila ye dɛ kan'a kɛ ganaw ka taa ye dɛ. Awɔ parce que i bɛ fɔli caman i bɛ denmisɛnnin caman dege sisan nɔ baara wɛrɛ kanu b'a la o b'a daminɛ ne kɔ a bɛ se ka taa kɛ a bɛ taa camancɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ se ka taa kɛ a bɛ taa laban kɛ yɔrɔ wɛrɛ la. N'o tɛ denmisɛnninw bɛ n bolo, n yɛrɛ ka denmisɛnninw b'a la, n masalamɔgɔw b'a la, hali min bɛ n ka lisi fɛnw fɛngɛ ale fana b'a la, n'o ye Dusu ye. Ayiwa. O ye n ka kalanden ani n yɛrɛ dɔgɔninw wa. O ka ɲi. N dɔgɔninw. O ka ɲi. Nka e yɛrɛ n'olu cɛla bɛ cogo di? I n'u ka di wa, walima u b'a fɔ ko i ka misɛn wa? Kalan kɔnɔna la, a degun ka bon, u bɛ jumɛn f'i ma? I damasi ye k'olu dɔw fɔ an ye. Kuma dɔw la, an tɛ ɲɔgɔn faamuya, an bɛ u bɛ dimi kuma dɔw la ka fɔ ka bɔ yen. O ye baara n'a taabolo ye. Awɔ, n'i ye dɔnkili yira u la don min na, u b'a da bolo wɛrɛ kan. Donc kɛrɛnkɛrɛnnenya, n yɛrɛ dɔgɔnin, n'o ye Masa ye, n kun bɛ ani ale n'a dɔgɔnin, n'o ye Batuma Kulubali, Masa Kulubali, Batuma Kulubali, ne bɛ taa fɔli la, o fana tun bɛ taa, u bɛ jiruni fɔ, u bɛ dɔn kɛ. Donc o fana tun bɛ, n'i y'a da cogo min na, u b'i lajɛ, n'u ma faamuya sɔrɔ, u bɛ sin k'a kɛ dɔ ye ka tɛmɛ. O bɛ ten, o ye baara n'a taabolo ye, o ye kalan yɛrɛ fana n'a taasira ye. Nka o tɛ baasi ye, o bɛ dépend i baara kanu a n'a kɛcogoya la, i b'a kɛ cogo min na. O diyara n ye. Nka Sali yɛrɛ b'a fɛ ka mun kɛ don n'a nataw la, yaasa an ka seko ani an ka laadala fɔliw, olu ka san sɔrɔ? I ka kɛlɛ ye jumɛn ye? Ne ka kɛlɛ ye min ye hali bi diri, o bɛɛ y'o kuma kelen de ye. O ne bɛ baara min na nin, fɛn foyi fana tɛ ɲa kanu kɔ. Ne ye nin kɛ kanu de kama. Sini ma, sini ma, denmisɛnnin minnu bɛ na ni an kɔ, ani an balima minnu b'an kɔ, ni fɔli kanu b'u la, hali bi k'a kanu don u la quoi. Ne ye nin dabɔ o kama, u bɛ se ka a kanu min ne ta in tɛ kelen ye. Kuma ma nɔgɔn quoi. Kuma ka nɔgɔn. U bɛ se k'a kanu, k'a dilan, ka courage ta, ka dusukolo ta. Dusukolo fana de bɛ mɔgɔ dɛmɛ ko caman na. N'i ye ne yɛrɛ sigilen nin kunna sisan, Ala barika, Ala n'a kira barika, dusukolo barika, n y'o de f'i ɲɛna, n ko ne an fa banna k'an fitinin to. Don dɔ la, an sigilen tora, an bɛ musokɔrɔba kɔrɔ, a bɛ woro ɲimi na. N ye n kunkolo lakɔrɔta k'a lajɛ, a bɛ kasi la. O y'a sɔrɔ n bɛ san 13 niveau na ka taa. Dɔgɔnin min bɛ ka jiruni fɔ nin, ale ni an bɛ ne, an fila de sigilen b'a kɛrɛfɛ. A don a tor'o la, a ɲɛji bɔra, a ɲɛji binna. Ne ye n kunkɔrɔ ta, n ko: "Kiyate, i bɛ kasi mun na?" A ko ko foyi. Woro min b'a bolo, a ye woro kari fila ye, ka kelen ne ma, ka dɔ don ne dɔgɔnin bolo. Donc ne wulila o la, an tɛmɛn'o kan. Sigida, an ka tɔɲɔgɔnnin dɔw bamuso bɛ taa cɛncɛn bɔ tiɲɛbani Garantibugu kɔfɛ. Donc n y'a ye sa, n y'a fɔ n dɔgɔnin ye, ne an ka kɛ ɲɔgɔn kan, an ka to ka taa musokɔrɔba in fɛ, an ka taa cɛncɛn bɔ ka na, parce que ne bɛ an bamuso la kasi la. Wagati de tun ka gɛlɛn wagati, o y'a sɔrɔ kimaji nin bɛ feere fila fila, sukaro filala bɛ yen, nɔnɔmugu filala bɛ yen, situlu fila duurula bɛ yen, jɛgɛmugu nin bɛɛ duurula bɛ yen wagati. Donc an bɛ bɔ o la sa, an bɛ taa cɛncɛn cɛ. N'an taara, an solila ka taa sɔgɔma musokɔrɔba in kɔ, an bɛna don so kɔnɔ yan, an bɛna don du da fɛ ka bɛn ni fitiri bɛ ka wele, an bɛna don ka don ma, an bɛ cɛn don jigin ka bɔ an kunna dɔrɔn, k'an sen tigɛ ka taa Sabalibugu sugu la, ka taa manaforokonin ji sumani min bɛ feere fila fila, ka t'olu manaforokoninw tɔmɔ ka n'o ko dɔrɔn fana, o ni surafana dun bɛ don ɲɔgɔn na. An bɛ tila dɔrɔn, an b'o siri, dugu bɛ jɛ dɔrɔn, an bɛ soli, an bɛ taa n'a ye Dawudabugu sugu la. Dawudabugu kelen kelen sugu la, ne ni dɔgɔnin min bɛ taa, an kun donni, an bɛ taa feere fila fila. Ne ta bɛ se ka bɛn 70 ma, ne dɔgɔnin ta bɛ se ka bɛn 34 ma. Donc dusukolo de bɛ mɔgɔ dɛmɛ ko bɛɛ la quoi. Ani musow ka sabali, n'an sabalila bɛ, ko bɛɛ bɛ ɲa, denmisɛnninw ka ɲɛtaga bɛ an balakaw fana bolo. Tiɲɛna, ne kɔni y'o ye comme n ye n bamuso y'o la, ne fana fari ma faga bilen. N ye dɔɔnin ko la dɔrɔn, n fana taara bɔ ka don baara la. Dakan tɛ taa ka mɔgɔ da cogo si la. N bɔra baarakɛdenya fana na, n nana après ka na segin ma, n nana sɔrɔ musokɔrɔba ye mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ min bɛ to k'a dɛmɛ, a bɛ a dahirimɛ sɔrɔ cogo min na. N fana taacogo de filɛ. Ne fɔlɔla, n bɛ jiruni de fɔ. Ne bɔra jiruni fɔ in de la sisan, n bɛ to ka gusumara in fɔ sisan. An ka karamɔgɔ fɔlɔ fana kɔ, dɔw tun y'a minɛ, u bɛ fɔli kɛ n'an ye. O karamɔgɔ fɔlɔ banna, donc ne sera nin fɔli la yen nɔ ka se dɔnkilida la o kɔ. O tun ye jɔn ye? O tun ye Minɛta Jara ye. I bɛ se k'o ka dɔnkili dɔ d'an ye wa? O tun bɛ i ka kalan kɔnɔna la, dɔnkili min diyara a ka dɔnkiliw bɛɛ ye e yɛrɛ fɛ, o ye jɔn ye? Ee, o dɔnkiliw ni san taw tɛ kelen dɛ. Ɔ, hali n'u tɛ kelen ye. Ko mina mari ma na sun ye mini don ne ma kɛlɛcɛw wa fan kelen dɔn, ko mina mari cɛlu wa ye min dugu mɔla malo wa ye min, ne ko kunbɛli jalo wa ye min, ne ko jalo wa ye min jilaba wa mini de dugukolo b'o caman dun. Nin kɔni nin ye ganakan mɔlen yɛrɛ yɛrɛ ye, ganakan mɔlen, nin ye ganakan mɔlen yɛrɛ ye. An ma taa directement fɛ kɔni. Ayi, miyankaw ni sɛnɛfɔw de taa fɛ. Ayiwa, an bɛ segin ka na an ka babu kɔnɔna na halisa. Ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa, dusukundanya de b'a sa. Ala k'a to dusu ka don an bɛɛ la, an ka baaraw kɛ. O baara gɛlɛyaw kɔnɔna la, e mana wuli, e mana miiri olu la sisan, o bɛ e bila ka dɔnkili sugu jumɛn de da denmisɛnninw ye yaasa u ka dusu ta? Donc o diyara n ye. Hali ne ka nin dɔnkili kɔnɔnaw b'olu yira quoi. Ne ka dɔnkili nin kɔnɔnaw b'olu yira, ani denmisɛnninw ka dusukolo ta. Masa tɛ kɛ foyi ye ni den den tɛ quoi. Den fana tɛ kɛ foyi ye masa kɔ. An masa musomanw bɛ sɛgɛn n'an ye, u bɛ tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ kɛ n'an ye. Ni Ala ye bɛɛ n'i dakan bɛn, i k'i jija i kana k'i masa ma fisiriwale. Donc o de ye ne bila cɛsiri ninnu caman na, o de ye ne bila nin boliboli caman na. N'o tɛ, n bɛ yɔrɔ min na bi, hali sisan ni musokɔrɔbaw de bɛ fɔli la, n'olu ka yɔrɔ fana tɛ sa, sisan ne ye nin fɔli bila sisan, n bɛ fɔli wɛrɛ la k'o ɲɛɲini samina n ser'o la. Mais masa ko in, mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye masa kɔ. Masa ko fana de ye ne tɔ yɛrɛ sɛmɛntiya nin baara yɛrɛ kɔnɔna na. Gɛrɛntɛ min dara k'a sɛgɛnna n yɛrɛ y'a ye, n wulila fana, n ye boliboli kɛ ka fara kan. Donc ne bɛ fɛ denmisɛnninw hali bi u ka dusukolo ta. N'u ye dusukolo ta, dusukolo de bɛ mɔgɔ nafa dɔn. A ka kɛ dusukolo ɲuman ye dɛ, a ka kɛ dusukolo ɲuman ye, ɲanikɛ dusukolo, tiɲɛnikɛ dusukolo tɛ. Donc n'i y'o ta dɔrɔn, a ka ca Ala fɛ i ka sababu bɛ Ala bolo, Ala b'i ka sababu nɔgɔya i ye. An dari bɛ min na, a bɛ nɔgɔya i bolo quoi. O de ye ne ka laɲini. O diyara n ye. Ko kuma bɛɛ n'a fɔ waati wa, ko yɛrɛ bɛɛ fana n'a kɛ waati. An bɛ kɛnɛ d'i ma halisa. N b'a fɔ, n y'a f'i ɲɛna an ka babu kɔnɔna la, dɔw bɛ yen, kuma de ka d'u ye k'a ɲɛfɔ, dɔw fana bɛ yen, dɔnkili ni dunun de ka d'olu ye. An b'a fɛ ka nin fila bɛɛ sago kɛ waati kelen na. An bɛ to k'u sogi sogi. N'an ye dɔɔnin kɛ kuma la, an bɛ dɔɔnin kɛ fɔli la. Kɛnɛ b'i bolo. Jelikan tubani ma ɲabu yɛrɛ kɛ, sodubani ma gindo bɔrɔtɔ, mɔya mani jubɔ bagala, tubani ma gindo bɔrɔtɔ. Ko sonuwani ma ɲabu yɛrɛ kɛ, tubani ma gindo bɔrɔtɔ, mɔya mani jubɔ bagala, tubani ma ɲabu yɛrɛ kɛ. Ne bɛ sara an balimaw la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Somani muso fɔlɔ la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Somani denkɛni fɔlɔ la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Dumani denmuso fɔlɔ la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Mɔyamani jubɔ b'a la, tubani de gindo bɔrɔtɔ dɛ. Tubani bɛ ɲagu yɛrɛ kɛ den la ka jumɛn bɛ gindo bɔrɔtɔ, mɔya ma ɲa jubɔ b'a la, ko dubani bɛ gindo bɔrɔtɔ ye. Ne bi sara ne balimaw la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Somani baden jala la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Sigi mani sigi jaba la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Mɔya mani jubɔ b'a la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Ɲabu yɛri kɛ, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. Mɔya mani jubɔ b'a la, tubani b'a gindo bɔrɔtɔ. O diyara, o diyara fo k'a fɔ a to ten, o diyara hali. An bɛna a dɔn na sisan. Fɔli, laadala fɔli in, kɛrɛnkɛrɛnnenya Ganadugu mara kɔnɔ, bɛɛ bɛ se k'a dɔn wa? Denmisɛnnin ni maakɔrɔ ani cɛ ni muso, bɛɛ dama ka kan la wa? An bɛ yɔrɔ min na ko bi, an bɛɛ dama ka kan la, parce que faso fɔli de don. Fɔlɔ, n'an tun bɛ fɔlɔ tile la, n ye musokɔrɔba ka, n ka karamɔgɔ ka dɔnkili min da, olu ye fila, anw ka filaden fasaw ye, i komi anw ye jɔnw ye, wolosow ye. Donc o dɔnkili de tun bɛ da, filadenw de tun b'o dɔn kɛ. Mais an bɛ bi tile min na sisan, an bɛɛ b'a don ɲɔgɔn na, surtout Bamakɔ yan, ka taa yan fɔ so, race wɛrɛ bɛ bɛɛ lajɛlen na. Donc an bɛɛ b'a dɔn, mɔgɔ si tɛnɛ t'a la. Awɔ, bɛɛ b'a dɔn, n'o ye ganadɔn ye. Ayiwa, o ka di kosɛbɛ. Ni bɛɛ b'a dɔn ka ban, o ye soroba ɲami ye, an bɛɛ n'an yuguba. Ɔ, o nɔ kan, danfara jumɛn bɛ nin fɔlifɛnw ni laadala fɔliw don ani sisan fɔliw ni ɲɔgɔn cɛ? Danfara jumɛn, e yɛrɛ b'o sɔrɔ cogo di? Danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Ne y'i ka dɔnkili da ka da ka da, ka tila ka sigi ka sisan dɔnkili lajɛ fɔlifɛn kuraw kan, e bɛ danfara jumɛn ye u ni ɲɔgɔn cɛ? Aa, danfaraba kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ, mais a tɛ ɲa cɛsiri ni courage in de kɔ ani dusukolotigiya in. N'o tɛ, sisan fɔlifɛn ni nin fɔlifɛn ni, i n'a fɔ orchestre fɔli, o de ka di sisan mɔgɔw ye ɲɛnama. Donc n'i ko k'i bɛ nin fɔli don a kɔnɔ, ɲagami dɔɔni b'a la. Mais n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, i b'a a ɲɛdɔn. Danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ni fɔlifɛn dama don, an ka siya mɔgɔw b'a dɔn, Bamakɔkaw yɛrɛ caman b'a dɔn, kɔfɛ mɔgɔ ninnu caman b'a dɔn. A kɛ cogo o cogo, i bɛ taa sɔrɔ e ye Ganaden ye, ou bien nin fa bɔra Gana la, ou bien nin ba bɔra Ganaw la, an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka taa quoi. Hali n'o yɛrɛ tɛ, bamanan fɔli, farafinna fɔli de don. Donc i mana nin fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ diya bɛɛ ye. K'a ta yan fɔ yɔrɔ min, n'i ye nin fɛn in fɔ dɔrɔn, a ka di bɛɛ lajɛlen. Donc danfara kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ, mais o fɔlisenw kɔni tɛ kelen ye. O siratigɛ la, min ye a danfara ye, faamuli caman kɛra o la, o y'a danfara ye. Nka Sali yɛrɛ ka projetw la, yali an tɛ kasɛti ko tile la bilen, maa tɛna fɔ k'i ye kasɛti bɔ, nka est ce que i ye morceau kɛrɛnkɛrɛnlenw da wa? Morceau kɛrɛnkɛrɛnlenw k'olu da, maa fasa b'o la, fo ka se minnu bɛ se ka kɛ kilew kan k'o kɛ sonw ye, ka se clipw ma, i y'olu dɔw kɛ wa? I ye ɲininka o la, o diyara n ye. Morceau dɔw bɛ n bolo, ani n yɛrɛ bɛ kɔɲɔ fɔli sigi base kɔrɔ, olu fɔliw fana bɛ yen. Mais n ye dɔw bɔ dɔw ye. An bɛ bi tile min na, kasɛti ko tɛ yen. Ne yɛrɛ wulila ka bɛn kasɛti ko tɛ yen sisan. Tiɲɛna, a mɔnɛ kɛra ne na dɛ, n ka kɛ n'a fɔra k'an ye sɛgɛn kɛ baara la, a kana ye sisan. An bɛ bi tile min na, a bɛ kɛlen bɛ son de k'a di di tile kan, fɛnkɛ nafa t'a la. An ka baara in dun, a siniɲɛsigi ka gɛlɛn ni aw yɛrɛ ni ɲɛmɔgɔw ni famanamɔgɔw tɛ. An ka sɔrɔ ka dɔgɔ ɲɛnama. Donc o kɔni de fɛnkɛ bɛ n'a yɛrɛ de vraiment. Ayiwa, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'a nɔgɔya. Nka clip ko dun? Clip, a ka di n ye ka clip kɛ. Hali n ye kasɛti dɔnkili dɔ bɔ, kasɛti ko tɛ bilen, n ye dɔnkili dɔ bɔ, o bɛ yen nɔ. Bon, n bɛ dɔw yɛrɛ labɛn na fana. Wagati b'a kuma de bolo. Bon, n'i ma dɛmɛ, i dɛmɛ kuma la fɔ ni mɔgɔ nana tilegan ka bɔ yɔrɔ la ka na tuye ka sisan, i kan ka tilela de d'a ma. Tilela mana d'a ma su fɛ, mɔgɔw da wagati, nafa t'o la dɛ. Donc an kɔni bɛ dɛmɛ de ɲini. A ka di n ye hali bi ka kasɛti bɔ pour que n bɛ na n faso mɔgɔw k'a dɔn n ye sɛgɛn min kɛ, dɔɔni ka dɔn a la, ni mansaw ye sɛgɛn min kɛ, dɔɔni ka dɔn a la. A ka di n ye quoi. Ayiwa, sanga kelen de b'an bolo ka masala in kɛ, nka an bɛ se k'a fɔ a sera a kuncɛ yɔrɔ ma ka ban. Ne ma ko e ka kumakan laban fɔ walima ka welekan bila. Yanni an ka se kuma laban kuma yɛrɛ ma fɔlɔ, ka wele bila i ka kalandenw ma ani minnu bɛ ni gana fɔli in bɛɛ kɛ, u k'a ta ba la, o bɛ se ka kɛ jumɛn ye? E yɛrɛ banna kuma bɛɛ la diri, kuma tɛ tɛmɛ o kan. Weleleda min bɛ ne bolo, an fɛn fɛn bɛ ka nin baara kɛ, n'o ye artiste denmisɛnninw ye, fɛn fɛn bɛ duguma, bɛɛ k'i cɛsiri. Cɛsiri ye mɔgɔ nafa. I ka dɔ kɛ, i ka dusukolo ta. Ni fɔlibagaw baden bɛ yen min ni yɛrɛ tɛ kelen, mais dɔw bɛ se k'a daminɛ, u bɛ tila k'a bilasira. N y'o de fɔ, n k'a bɛ se ka, dɔw bɛ se ka nin daminɛ, u bɛ se ka taa nin bila ka taa kɛ dɔ wɛrɛ ɲɛfɛ. Donc hali minnu b'o la, tant que dɔ kɛ dusu b'u la, n'u baara kanu b'u la, u k'u jija hali bi, u k'u cɛsiri ka hakilina ɲuman ta. Hakilina tiɲɛni hakili ko tɛ dɛ, ɲali hakili. Fɛn min bɛ se ka sini, fɛn min bɛ se ka bɔ artisiw da, min bɛ jamana kalayalen, mɔgɔw dusukasibagatɔ ɲɛmajɔ. Ani i mana, parce que an ka Mali yɛrɛ ye fɛn min ye bi, dɔnkilidalaw yɛrɛ mɔgɔ dusu bɔlen caman, ko caman bɛ yen, dɔnkilidalaw b'a da. Dɔnkilidalaw jɔyɔrɔ fana ka dɔgɔ, u ka jɔyɔrɔba d'an ma, o fana ka d'anw ye. N'o tɛ, an ka jɔyɔrɔ bɛ ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi de. Dɔnkilidalaw jɔyɔrɔ ka dɔgɔn dɛ. Donc ka jɔyɔrɔba d'an ma hali bi. An denmisɛnnin n'a ɲɔgɔnna camanba de bɛ dugu ma, ɲɛtaga ko b'u kɔnɔ, mais u tɛ ka mɔgɔ sɔrɔ. Donc n'u ye nin welew kɔni mɛn, u k'u cɛsiri hali bi. Aw n'aw ɲɔgɔnnaw bɛ yan, donc ka se k'an dɛmɛ an kungo la. Donc o ye ne ka welelikan ye k'a fɔ kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen. O siratigɛ la, minnu bɛ k'i lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, i bɛ se ka mun f'u ɲɛna nin kɛnɛ in kan? O y'i yɛrɛ kanubaw ye. A banna Diri, nin kuma banna. O n'i y'anw yɛrɛ selen yan, kanu de y'an se yan. Donc ne nisɔndiyalen don, n y'o de fɔ, ka taa Mali kɔnɔ yan, ka taa Mali kɔkanna na, kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen, nisɔndiyalen don, bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Nin ye weleweleda ye hali bi, an artiste denmisɛnninw bɛ dugu ma. I dusukun bɛ gan ko dɔ la, ni dɔnkilidala artiste ye dɔnkili da, jeli fara dɔnkilidala kan, ni a ye kumakan dɔ fɔ, ladili kumaw b'a kɔnɔ, a bɛ mɔgɔ sɔn hakili ɲuman na. Dɔnkilidala, i b'a bɔ don min kama, i b'a bɔ i yɛrɛ kelen kan, n'a bilara diɲɛ fɛ, a bɔra bɛɛ lajɛlen de. Donc bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la, bɛɛ bɛ tata tɔmɔ a kɔnɔ, bɛɛ bɛ hakilila ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ. Bon, minnu bɛ na ne kɔ, u k'a kɛ dɔnkili ɲumanw ye, faamuya bɛ se ka sɔrɔ dɔnkili minnu kɔnɔ, minnu bɛ mɔgɔw waaju, minnu bɛ se ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan. Donc olu kɔni fana ka di ne ye. Ani Mali kɔ kan, Mali kɔnɔ yan, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ala k'an sago k'aw ye. An kɔni bɛ ɲali de fɛ, baara de ka d'an ye, donc o de y'an bila nin na dɛ. An bɛ kɛnɛ d'i ma, i ka morceau laban di lamɛnbaaw ni lajɛbaaw ma nin waati in na, an ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn na. Ko ma bɛrɛ jɔnya, ko ne bɛ n ka jɔnya in fɛ, dɔ ka hɔrɔnya ye, dɔ ka hɔrɔnya. Ko ma bɛrɛ jɔnya, ne bɛ n ka jɔnya in fɛ, dɔ ka hɔrɔnya ye, dɔ ka hɔrɔnya. Sali bɔra jɔndenw na Gana dugu kɔnɔ, wolofa ye jɔn ye, wa ne woloba ye jɔn ye, saliba ye jɔn ye, jɔnmuso sarama a bɛrɛ jɔnya. Ne bɛ n ka jɔnya nin fɛ, dɔ ka hɔrɔnya ye, dɔ ka hɔrɔnya. Ne bɔra jɔndenw na Gana dugu kɔnɔ, wolofa ye jɔn ye, wa ne woloba ye jɔn ye, saliba ye jɔn ye, wa ne bɔra jɔn siw la, jɔnmuso dɔ ka hɔrɔnya, jɔnya in fɛ, dɔ ka hɔrɔnya ye. An bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw minnu tun bɛ k'an lajɛ Muso TV sanfɛ, a b'a yira aw la k'a fɔ a bɛ seko ani dɔnko kɛnɛ kan Muso TV o sanfɛ. An tun kɛn bɛ ka wele bila maa min ma bi, o ye Ganadugu Sali ye. Ale ye i da don Ganadugu fɔli ni laadala fɔli min bɛ yen, o ni ani ɲɔgɔn cɛ, ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye yaasa aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la. O baaraw kɛra bi jɛmu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lasera aw ma, aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ, Dirisa Sogoba. Ne b'a fɔ aw ye, a y'aw sɔgɔlen to Muso TV la, aw tɛna fɔ aw jigi kɔ. O nɔgɔni kan ka foli kɛ ka ɲɛsin n yɛrɛ dagawuli terikɛ Gana Madu ma, ka fara Sulemani Bagayogo ma. An b'u fo, olu bɛɛ lajɛlen ye ganadenw ye, ko u ka taa sɛnɛ na han, u ka daba ta. Aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Jarabi balani ko cogo di, ne bɛ nin kɛ de? Jarabi balani ko cogo di, ne bɛ nin kɛ de? Bana, ne bɛ nin kɛ de? Majɛ Bamako balani, a barika na baro la, Segu kaw ko balani, a barika na sɔgɔma, Kucalakaw ko.